ka dabari do Allah taala ka labɛn do ka o tunu o kɛra dabaw ka t'u jɔ kɔlɔn yɔrɔ la o kɛra Ashtar nkisi sa Ashtar dimi bɛ ɲini k'an fa dɛ Ashtar Qitmir boli batola do a bɛ ka dɛmɛ ɲini boli fɛ n'o ye Ashtar ye nkisi dimi bɛ ɲini k'an fa Ashtar nga boli nga ala nkisi الوجع سوف dimi bɛ ɲini k'an fa انقذني يا Ashtar belebele nkisi Ashtar nkisi Ashtar خلصيني من هذا الوجع nkisi ka bɔ nin dimi na Ashtar nga ala الوجع dimi n bɔ a bolo nkisi Ashtar belebele nkisi Ashtar belebele dimi bɛ ɲini k'an fa koyi يا عشتار Ashtar nkisi Ashtar خذيني an ka alamuso Ashtar nkisi an ka alamuso Ashtar انقذيني يا عشتار الكبير Ashtar belebele nkisi sa an ka alamuso ale ka boli ye boli musoma de ye alamuso de b'ale bolo subhanallah Qitmir filankafoya ba do a bɛ boli de bato Falih ni ye Falih ye Yusuf bɛ ka ala wele Yusuf a bɛ ka Allahu taala gindo ɲɔgɔnya Falih a bɛ ka jateminɛ kɛ Yusuf a bɛ ka ɲɛkɔrɔta ka sanfɛla lajɛ Falih o bɛ ka jateminɛ Falih Qitmir a bolo bɛ ka dimi a bɛ ka boli in wele ko boli k'ale kisi ale ka boli muso Falih a bɛ ka ɲagamɛ ye nin ye Falih ka sogo de ye nin ye Yusuf bɛ ɲagamɛ kan kaba nɔgɔ bɛ ka suma jigi a kan Yusuf mana tɛmɛ yɔrɔ min na o yɔrɔ bɛ kɛ yɔrɔ nugu ye yiri bɛ falen ye bin bɛ falen Allahu akbar nin ye sogo de ye Yusuf bɛ ɲagamɛ kan kaba nɔgɔ bɛ sanfɛ ka suma jigi a kan n'a tɛmɛna yɔrɔ yɔrɔ la dɔrɔn bin bɛ falen a ɲɛ bɛ kɔfɛla la a bɛ ka falen yiriw bɛ ka falen ka to يا عشتار الكبير Ashtar belebele سوف يقتل dimi bɛ ɲini k'an fa انا اموت من شدة ala ne bɛna sa dimi n bolo dɛ Ashtar يدي ne bolo انقذيني يا nkisi an ka alamuso Ashtar belebele alamuso nkisi ayiwa Yusuf nana Yusuf ye ala wele a bɛ k'a bolo tereke Yusuf ayiwa dimi tigɛra mun de kɛ sisan mun kɛ bolo kɛnɛyara bolo fila bɛ mɔgɔ kɛnɛya de mun kɛ صدقني أنا دانا. لا أفعل شيئا أبدا ma foyi kɛ الجميع يفعلون ne ye min kɛ bɛɛ bɛ ni ɲɔgɔnna kɛ o الوجع في مثل هذا nin yɔrɔ in الموضع dimi n'i y'a tereke o ka fisa ma o حاول جاهد Maliki y'a jija k'a yɔrɔ in tereke a ma foyi ɲɛ o ale y'a tereke mun de kɛ Yusufu mun kɛ dimi bɔra a bolo la a bolo kɛnɛyara Allahu akbar كنت ترمق السماء i bɛ ka sankolo lajɛ koyi هل تراك من عباد yala i bɛ lolo de bato wa وهل يعقل أن hakili bɛ se k'a faamu lolo min n'a bɛ dogo tilefɛla fɛ o bɛ se ka kɛ ala ye cogo di إذا أنت o tuma na لست من عبادة الشمس e tɛ tile ani kalo fana bato لأن الشمس تأخذ sabula tile ale bɛ dogo su fɛ kalo ale fana bɛ dogo tilefɛla fɛ ne ka ala de ye nin bɛɛ da وأبد fɔlɔ galagali ala do أحد فرد صمد kelen pe do masa kelen pe do jigisɛmɛ masa do يبدو لي وأنت الولد e ye denmisɛnnin fitinin أنك تهوى إلها a bɛ n'a fɔ i bɛ ka ala min bato o ka fisa ni anw ka ala ye dɛ يبدو أنه إله a bɛ n'a fɔ i ka ala in a b'i kanu dɛ ولا يردك خائبا a t'i jigi warolen segin abada n'i y'a wele i ka ala ka ɲi dɛ هل يصلح nin bɛ se ka kɛ ala ye wa أتألم dimi bɛ ne kan ne bɛ ka wele a ma foyi ɲɛ a y'a fili ka bɔ a bolo a ye boli fili ka bɔ a bolo أنا أشكرك لك Yusufu ne b'i barika da ممتن لك Yusufu n bɛ de fo k'i barika da Yusufu a ye boli fili ka bɔ a yɛrɛ bolo كادت روحي تزهق من ne ni kun bɛ ɲina sama ka bɔ n na ne ni kun bɛ na sama ka bɔ n na
أكرر إليك Yusufu ya fa ne ma de Yusufu ne bugoli mi ke Yusufu ya fa ma ne bugoli mi ke Yusufu ya fa ma إليك يا يوسف Yusufu ya fa ma كانت صفعة ai ka bugoli na fa ba de soro la صفعة مدخلا ni bugoli kira sawu ya i ka se ka Allahu Ta'ala kelen don ne ka sira fo sta to la النواحي وأعرف ni jamana in fa ne be boya ne ni ba sira be don طالما كنت من أدلاء القوات wa ne be fara ma ka sira ira ma wala kuma chama ne sira ira de لكن هذه المرة nga seina ere be ka sira ira na koi وحده الهادي Allah Ta'ala kelen pede kana bayi alle sira ira la ye abi mo kana mo mana ja ka jona mo fa ka dai aboto aka filibanci ala koi masayin ni fali qitmir abulu kenera isa dujera uguna wala be kata fali asogora Yusuf la Yusuf be nyame sanfe kaba no be kasuma jigaka nate mana yoro minna o yoro be nugu ha fale لا أعرف يكون هذا الولد ni kutaro ni demseni عينته البارحة كيف ne ay suro aya daga kurinya dama do fo ka qitmir bolo furake العلاقة التي بينه anaka alayka dide لعله من الأولياء ibasro wali gudo do koy ليس بالضرورة ay jagwate aka wali je ko sa ka sika qitmir bolo kenaya لقد قلت البارحة sabula ne afokunu suro سيشفى شرطا awa abikena na ya farama koni تقول عن الرؤيا awa ne sogo mi yala do ne ay ga sogola amana se na yoro ka nati yoro ka yoro be singa fale ka nuwa ka yoro ne male e sogo se aka dalu e koy sabula Allah Ta'ala kilimpe eto don koy إنه سرعان ما يشفى ala ka teli abeto yele kalaw isara nga mami to yana nati gi ya faraima فسيصفح الله Allah Ta'ala fana be ya faima koy ni ma to yele ya fara ne min do okoni ode ni Malik ibn Za'ar فليح أبيك جيش منك يوسف كولا فليح أبيك كباكو يا يوسف لا لطالما كانت هذه البقعة خطأ نيوروكي نمالين بادي كوي المطر nga an fa mana sanji ma زرعها بالهلاك aiwa afuro bini ka halaki de sanji ko fe إذا لم تمطر السماء ne samana فسيهلكنا القحط واليابس sanji ko gele ban soro de aiwa ayo fo mu ko so Yusuf ya ko ngor abika Allah Ta'ala wele gindola Yusuf bika ala wele gindola ala رحمن رحيم jen hina la bole tigido la hara hina tigido malike أحد المسافرين حلو dutala do be o kala ala mai de bana ya mina an dutala do mangana de na laje aiwa Yusuf ni ma hegele afora dron aba mago jala ni ka bana jugiyara amma ngene abe wati ko nga bana jugiyara bi de bana jugiyara bi إنه ليس على بالي ate chuwa ni maka fiyo abina fo abe aka nyene ma laban lare abika ni na kili laban yo ka fa be to nyene ma la udana tan yoro nganna saka to yin chuwa la kasa de هيا له صغيرا ay tla do la ba ya ka siri wotoro dola iko siri daba dola awa o kata ma ka surunya ay wa serela ibekena ya الموت والحياة في sayani balo o be Allah Ta'ala kilen pede bolo aywa ye wotoro ni fe ka dawka jorba mangene bana jugara o yasiri dabala o be ka asama o be jigi boraka ka fa ko ni aywa ka boni na ka gele bale o ka sanji ko gele aya ko Yusuf ya nya korata ka masayin wele mukoso Allah Ta'ala kana ni sanjiye يوسف ابن يعقوب ابن إسحاق ابن إبراهيم خليل الرحمن and nebe halaki koy nebe sade siga shitola ما سأموت mina sa halati me أنا سوف أظل ألازم nebe to ikrefe سوف تتعافى ibe lafiya sa الموت والحياة في nyino me ani saya o be Allah Ta'ala kilen pede belo لا تفقد الأمل kana jigiti alala aywa ya siri wotoro ka siri falla o be ka sama Yusuf ba kerefe Yusuf kirawdo nu ya adama de deguniye aywa o ba tigi deme Malik ibn Za'ar sere nyemo لما تلازم هذا mode ko so yuga to barba to kerefe نهيته لكنه ne afa ngwa ka bulanga ma so ngwa ka boyi يسعني أن أتركه ntisiga to ya kile
اسمح لي أن ألاحظ. ba ñini fe ka jena ye nga to akere fe aka bana yi لا يمكنك أن تفعل. isiga fu aka bana yi hagele ko isiga fu aka banana يحب من يعين Allah ta'ala mo min ba balma ke dema o ka di alai kana jorone ka mo min ibalma dema o ka di alai o wa ko lo shide ko ka ko lo shi mo ko sa kana boli ko ka to aka bana ba to ki mo do ala mo min be balma o dema o ka di Allah ta'ala Yusuf aywa to rabbana ba to ikere fe chokorba ko ale binasa Yusuf bi ka digi abi ka duwa ukaye abi ala wele Allah ta'ala ka kenaya aywa chokorba ko ni ko abi saya sirade ka Falih ani Malik ibn Za'ar مالك ابن زعر عليه سيدنا إسماعيل موديني سيدنا يوسف عليه إسحاق موديني إسماعيل عني إسحاق أولي سيدنا إبراهيم الديني بل ما مودو أنغا مالك ابن زعر عليه تادون أنغا يوسف كنيا دون أيوة نيه فليح أبيكا جتمنك يوسف كاكولا فليح وسيروا وبكتا الله أكبر جوهر بقول فليح لا تعبر الرجل العجوز. جوهر بيجي كنا يا كوي يا كده لقد نجا من الموت. أكيد لك أبوس سيا بلو كوي سيا أبورا سيا بلو إيه كده يلا أوه على ما يرام. بهرلا كان شفاؤه على يديه. يوسف أكنا يدي بلوها جون لقد سبق لك أن شفيت يده. ما يكتمي بلو كنا يا أبو أيدي بلو كنا يا إن الله هو الشفاء. الله تعالى ده بيكنا يا كوي نما فوي كيف دعوه سيدي مالك. إيه مالك متى مالك تعال لتعرف الموت. نالجي كوي كي كنا يا كوي كي كنا يرا بنفسك. نالجي إيه رك نالجي نيني نالجي تقول بكنا يرا إيه أقول لك كوي بلغت في الإصرار على أن تبقى مدة قصة يكون في قطع كرفري مثلك من الأدلة. نبدأ إسرائيل ده هنا في إنه هنا كوي سيد الله ولا سهرة باي مقام بفه أكا مقام كسهرة لا أني لا في على ونجس يرولا نبدأ إسرائيل ده مالك بن زعر نانا تقول بكشرا تقول بكنا يرا الله أكبر إيه ما الذي جرى؟ ما كده إيه يوسف أيافوني أترجل عن السرير كونغا وليكا بودلانكا لأمشي نغتغما ففعلت كما أمرت. أي مفوني فانا يوكي وها أنت ترى. أو يرني بيني ناو بهرلا الله أكبر بيبي كان لاجه شهر بكني على يرون كله هل حقا إيه نيرلي كني على وا بروحي. إيه نني أنا غنجنا ما يا وصابو يوسف يه لازمني ولا يوسف عليه ترى كرفة كان فراكه كنت الآن سوتو نو كنت سيسا باسروني فرلا ما حلك لو كاسا باسرون سارة كان بمقدور أي إيه. كان يلازمك ويجب بيبي سكاتوي كرفة كي فراكه كوي نما فوي كوي هذا الرجل كان مشركا. نيجي أكو من أساري كوي من شفائه. nga أعلم أي Yusufu ebe ala min bato ne toko ni don لكنني nga أعلم جانبا ne ba don أنه مقتدر ika ala min bese وأنه يسمع دعاء. ika duwawo ika ala min ba mede لقد سمعتك وأنت ni تسأل kuri butulo bila ibika ika ala min bele ko aka nekene ya ودعاؤك duwawo me ke yande كلني من o ire bol la hala ya dola kada la hala barla de ika ala ika inde Allahu akbar awulla ka bo wotruka سوف ننطلق الآن. ambe taasisa Allahu akbar Allahu akbar Yusuf ali bora Ishaq la Malik ibn Zar ali bora Ismail la ulube Sayyidina Ibrahim dewnde balma mawdo Yusuf ko ni ya don nga Malik ibn Zar ata don Malik ibn Zar alayhi Sayyidina Ibrahima modin Yusuf fana Ibrahima modin nga Sayyidina Ibrahima den ni Ishaq Yusuf borawla
adem ye Ismail ye Malik ibn Za'ar bora o de la wa Ismail fana alakira bina ba o de la sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Kabakulula ko sanana Allahu akbar ye ni sai Yusuf ban kela mimi o baraka de ni sai Yusuf ya ala wele kamna fara ko sanji ko gele be yina Yusuf ya ala wele Allah taala do jabi ay san fana jigi o yoro mo kan fali ayni de Yusuf natim na yoro kan o yoro be ko yoro nema nenye natim na yoro kan abe tuka nema yirube fale biumbe fale ina fa ayaye sogola tiwo minna Sayyidina Yusuf ube siraka aywa ube kata Misra umase folo Yusuf ya yele nyame sanfe aywa Misra danku de flekoy tlekelen tlanje tama de be ndoro amina se aywa danku ko lochidi baw Misra danku fleni a frontière ama wala tlekelen tlanje na yoke ko lochidi kala wa أرى أثرا لحراسة الحدود. أيوة أنا ما دانكو جتمنا عنها سيرة تفري شام جمانا أني كان أنا جمانا حجاز جمانا كو تولم بودا مانا تتنكوي فلا حدود لها ولا دانكو تولا وكرنا يلتي نوبا كولوشي أكوري نعم مثل أكو كابونة سبلا دانكو بالا شريعة فنا باكونا نبلا جنبو لباتو أي كادو كافو فنا فنا بي نوبي عربي كاكو ينبو أي كادو مثل فرعون ولود دوكولو ما باو دويكوي dukulo ma baw do de Misra famo yo no e Firauna ye ntiki ala men se mekana ere ma mbede de men nyini fe ka so restaurant mina do tunga dukulo ka Yusuf bi kayre abi kala wele kay kalfa masama la halaya Yusuf bi ala kufo la halaya Yusuf bi ala kufo atoye tlekele tlanje obina se Misra dankun koloshili baw frontière koloshili baw tlekelen tlanje doro obina se Misra ye jamana baye dankun de bala no ye frontière koloshili baw de bala kele bolo de bubolo fanga de be no be ko nyina bo fanga ko ka bon oni jamana to ina fo akutugo mina shamu jamana ani Kanaan jamana ani Hijaz jamana oni ulute kilenye ubikata Falih Malik تقوم مصر يا يوسف أيوة مصر دوندا فله يوسف مصر دوندا فله يا مصر دوندا قطمير فله جهرباي من كنيرة عند مصر دوندا سوف لني فوق لسان فيه كلاشي باوبي مصر أي جمانا بعد مصر أي جمانا مية على بينندو أنت جي على nini farisogo mbo kalfaima ala jenyotena ni ete nin kabako du kolo nununa Yusuf abi khayre kalfa ala matukuni ni kolo chidi kelawye ubuna do Misra dankun kono Misra frontière ubuna do kolo chidi baw fleniye Misra e jamana baye ukako nyena bolendo machite do fuka bwa kalama توقفوا ayawjo من أنتم aw ye jonye aw buka bomi ne Malik ibn Za'ar ne bora Babila jamana ka Malik ibn Za'ar ka bo Babila jamana ka Babila jamana o ye Iraq jamana to okoro Babila تابعوا مسيركم ayte manaw ka siray aya to fo ye seben laje ya soro to be kwa ka dum ukateme ayte manaw ka siray machite do Misra kono fu ka bwa kalama kolo shiri kelaw de be dankun kolo shiri baw Misra ako nyena bolendo ani jamana to te kilenye Yusuf هل يعرفكم أولئك؟ ni kolo shiri kelaw nunu be aw donde wa بالطبع يعني awo ubandon فنحن نقصد مصر ambina Misra kana jago ke ya be sancha mambo ubandon مصر بلاد عريقة Misra dugu bado ko du koro bado kam ni folo بالشام وكنعان ani shamu ni Kanaan ni Hijaz te kilenye de الثياب التي يلبسون obuga fini mu do ni fini kaba ko mai de هذه العصبة ni fini flani ukana ni fini de abesa dugu bado de yira هذه البلاد تعرف ni dugu a fonde ba ko sauka dugu يزعم المصريون Misra ka uba kuna kuma fo ka fo sa dugu belebele do de be سلامة بلاد ori buka dugu kishi ori buka dugu ka nyeta sabati ko o sa de boke
o sa tamasiyɛn o fini de b'u kunna koyi sa belebele a b'olu ɲɛna ko de b'u ka dugu ka ɲɛtaa sabati o de b'u kisi o tumana o disa de b'u kunna a bɛ sa de yira a bɛ n'a fɔ sa kunkolo. Misiw b'an bolo ani bagan misɛnmanw nka a tɛ ninnu ta bɔ ninnu ta ka ca de ninnu ye nafolotigiw ye koyi ni ayiwa i ɲɛ bɛ nin foro in na ani ni ba ninnu ani ni misiw i b'a sɔrɔ misira batokɛlaw t'a dɔn wala Amuna dugutigi mɔgɔ bɛɛ bɛ ka baara kɛ denya de la koyi nin na foyi t'u bolo koyi misirakaw ka ala misi b'o bolo saga b'o bolo u ka ala kɔni fɛn bɛ d'u ka ala ta ye koyi ala taala ye fɛn bɛɛ lajɛlen da nka ala m'a da yɛrɛ ye dɛ. Misiw ni fɛn ninnu ye jakuma batolaw de ye jakuma batolaw nin dugu mɔgɔw bɛ jakuma de bato nin jakuma ninnu bɛ mun de kɛ yan awa nin dugu u ka ala de ye jakuma ye koyi nin ye u ka jakuma bato yɔrɔ de ye nin dugu mɔgɔw u bɛ dansago kɛ yɛrɛ de jakuma batoli la u bɛ jakuma bato kosɛbɛ jakuma de y'u ka ala ye jakuma bato yɔrɔ mun de kosɔn i bɛ n lajɛ ta ne tɛ jakuma batolaw dɔ ye koyi Yusufu alaw bɛɛ tɛ i n'a fɔ e ka ala ɲɔgɔnna ye dɛ e ka ala fiɲɛ t'a la lebu t'a la e ka ala ni tɔw tɛ kelen ye koyi Yusufu ninnu ka ala ye jakuma de ye an kuntigi muso an kuntigi ayiwa u ka jakuma de y'u ka ala ye jakuma de bɛ dumuni kɛ u ka ala daba b'a bolo koyi ani yɛlɛnkafɛnw ani foro hali musow ni cɛ ayiwa furumuso ni den u bɛɛ de b'u ka ala bolo koyi u ka ala ko hali furumusow ni denw b'u ala bolo misira ka wa ko ye kabako ye o tuma ala taala kelebanciya nɔ tɛ yan wa ala kelebanciya ye kojugu de ye olu fɛ yan koyi kana taa u ma ni ala kelebanciya ye dɛ u ka ala fana kan'o dɔgɔya dɛ mɔgɔ tɛ se ka o kun koyi o lamɛn ni kun koyi Yusufu o y'a hami dɔɔni mɔgɔ minnu tɛ ala kelen dɔn ala kelen pe tɔgɔ fɔli ye kojugu ye olu fɛ yen a y'o fɔ Yusufu ɲɛsisira misira ka wa ko ye kabako ye u tɛmɛna dugu min na olu bɛ jakuma de bato batokɛyɔrɔw jɔlen bɛ jakuma tɔgɔ la jakumaw bɛ yen u b'a la ka dumuniw d'u ma k'u balo jakumaw bɛ ka mankan ci ŋɛɛw o de y'olu ka ala ye kabako nin kɔ in ka bɔ nin de ye nili ye wa nin ye nili bulama de ye nin y'a bolofara dɔ de ye nka ale ka bon ka tɛmɛ nin kan ka sanu ka tɛmɛ nin fana kan nili yɛrɛ o ka bon ka tɛmɛ nin kan o ka sanu ka tɛmɛ nin kan a bɛ fɔ nin de ma ko nili bulama a nilul azraq halisa o bɛ sira fɛ Malik bun Zar n'a ye fɛn min ye a b'o yira Yusufu la Yusufu bɛ mun de kɔsɔn ko u ka ba in ka sanu u b'a fɔ ko min ye Misira ko nili de ye Misira di ni nili tɛ Misira yɛrɛ tɛ kɛ yen u b'o de fɔ hali sisan maa si ma se ka se nili ji bɔyɔrɔ maa si m'o dɔn u b'a fɔ dɔrɔn u ka alaw dɔrɔn de b'a dɔn u b'o de fɔ ayiwa nin ba in a bɛ bɔ ayiwa bayan fanfɛla fɛ ka taa kɛ kan fanfɛ de sisan an bɛ ka taama bayan fanfɛla fɛ de an bɛ k'an kun da Tibisi dugu kɔrɔ de kan Tibisi dugu kɔrɔ Tibisi u ka ala Amunu ka dugu de ye Tibisi ye an bɛ ka taa yen de ye ayiwa nili fan dɔ fɛ o de ye Tilebin dugu ye
o de su ka dugu ye u taa su dɔ ye dɛ الأهرام الكبيرة بنيت awa i ɲɛ bɛ pyramide belebele ninnu na nin jɔra faraonaw ka kaburu de kan a fɔ ne bɛ yɔrɔ ko Memphis في هذا المكان ni yɔrɔ in na إلى nilu bɛ fara fara ka taa bolo fara caman na ba fan dɔ i fɛ o de ye olu ka su don yɔrɔ ye misirakaw y'a terikɛ na Yusufu feere ka taa misira naforotigi dɔ ma Yusufu bɛna nɛɛma ni hakilisigi ni nɔgɔya ye وسنربح نحن an fana an bɛna tɔnɔ sɔrɔ tɔnɔ belebele ليتنا نقدر على ألا نبيع hala an kana Yusufu feere hala an kana feere وبعد ذلك n'a ma feere o kɔfɛ an b'a kɛ di Falih Yusufu feereli ko in ma ale k'u minɛ u bɛ ka taga u bɛ ka fɛnw ye Malik bun Zar a bɛ ka ɲɛfɔli kɛ Yusufu ye n'a ye fɛn min ye a b'o fɔ Yusufu ye ni y'o ka aharamatu ye olu ko ko pyramide firawunaw kaburu bɛ nin kɔnɔna na ni ba tigɛra ka taa fan dɔ fɛ o ye باتجاه الجنوب ayiwa a bɛ ka taa bayan fan fɛ de على يميننا ما wa زالت an kini fɛ بلاد الأموال halisa suw ka dugu o b'an kini yan fan fɛ de ba fan dɔ fɛ كانت هناك مخصصة ayiwa i ɲɛ bɛ nin kurun in na ni ne ye u ka sutala ye koyi u ka sutala de ye nin ye ni su هذه الضفة من النيل حيث نحن ayiwa an bɛ fan min fɛ مدينة تبس الأثرية o tɛ tibisi ayiwa dugu kɔrɔ in bɛ nin bolo de kan an bɛ yɔrɔ min na المصريين ayiwa o tumana misirakaw ka ala ka dugu حاكم مصر الذي اتخذها عاصمة ayiwa misirakaw ka faama fana ye nin k'a ka faaba ye انهم يطلقون على تبس u اسمها b'a fɔ tibisi ma ko dugu min don ko o ka ala an mun na u ka dugu انظر هذه تبس ayiwa tibisi filɛ koyi من بعيد an bɛ ka yɔrɔ jan fɛ an bɛna se tibisi Yusuf tibisi dugu filɛ nin ye هذه هي تبس nin de ye tibisi ye dugu min n'a donda ye donda 100 ye donda 100 ليس فيها أكثر من ayi a tɛ tɛmɛ donda 10 kan المسافرين الذين يدخلون anw ka jagokɛla minnu mana na n'u segira olu de b'a fɔ ɲɔgɔn ye ko dugu donda 100 ديارهم n'u taara o ka so u b'o de fɔ ko dugu donda 100 nka a tɛ tɛmɛ 10 yɛrɛ ɲɔgɔnna kan tibisi o bɛna se Malik ibn Zar a bɛ ka kibaruyaw yira ayiwa o bɛna don dugu kɔnɔ Sayyidina Yusuf alayhi wa ala nabiyina wa alihi salam Malik ibn Zar o de bɛ ka taa n'a ye Malik ibn Zar ibn al-Qa'ib ibn Ismail ibn Ibrahim al-Khalil Khalil Rahman o sera u bɛ dugu donda la u bɛ donda la u bɛ donda la Yusuf a bɛ ka yɔrɔ filɛ a bɛ ɲagamɛ kan ayiwa أنا مالك بن زعر ne de Malik ibn Zar ye ne bɔra Babila jamana kan ayi don n'a y'a tɔgɔ fɔ dɔrɔn u b'a dɔn Malik ibn Zar ka bɔ Babila jamana kan ale ye jagokɛla ye ayiwa u donna Yusufu donna Tibisi dugu kɔnɔ u donna Misira nin ye dugu jɔlen ye ni ni burusi kɔnɔnaw tɛ kelen ye ni ni bugusow tɛ kelen ye dagabana jɔliw de bɛ yan misirakaw u taara ɲɛ kosɛbɛ jɔli la misirakaw u ka dugu labɛnnen don u ni dugu tɔw tɛ kelen ye ni waati in na ye kuntigimusow ye faamamusow mɔgɔw de b'u ta ka yaala n'u ye k'u da u kan na yiri de dilanlen bɛ u bɛ sigi a la o tumana jɔnw b'a da u kan na ka yaala n'u ye dugu kɔnɔ dugu fan o fan Yusuf a donna Misira Yusuf a donna Misira
ne shafiri lauye sera jigara e jonfle yande jonfere yoroy jonfle usiri len flen yi ñona sera jonfere yorola Yusuf aduna misra kono aywa sukura moto besnogola Yusuf alayhi salam abanyana فليح بس نغلا في غربة من كان يرى نيقت ميري مالك بن زعر يعني فليح فله بس نغلا يوسف علي بانينا فليح جابنا لا يوسف سيجلمبي أو جدالا ما بك؟ منبلا لماذا لا تنام؟ منيتس نغو أخشى أن تهرب. بسرك النابولي أن تكون أنت. إيه جون إيسا أي خلق الله تعالى كداني فين شاج مدي إيسا يوسف سبق أن رددت على هذا السؤال. ني نغالين جابي كاتمو يوسف الآلهة التي أؤمن بها ندالين بي على منونا ودسلندو وتفوسيه إكا على نفع حبذا لو حدثتني عن إلهي إتيكا على فوني إنه حاضر موجود إكا على أحضر لندو أبي واتي بي في كل مكان أبي يربي رأيت كيف أنك تخاطبه ني إبكما في النغيالا وهو بدوره يسمع نجوى أبيكا جندوم ويستجيب دعاء أبيكا دعوة جابي لا ريب عندي أنك سيغاشي تعالى إيه لست كباقي الخلق ممن أعرف أني داني فين توتي كلين ده قوة كامنة فانا دو دوغولين بي إلا كوي فانا دو دوغولين بي لا ده كل ما لا يغضب إتيانه. إيه فين بك فان فناتي نتيجي دي من بوك إيكا على يجوني إيكا على من نابي دي ما يرب بلا جلين ما أجمل ما وصفت به رب. نيكا على ياما غتنمي وچنيا نا ده أود أن أؤمن به بفي كلمة نيكا على يدي ngabatu لقد أمنت أي ديك على إدارة له إدارة لك با إلى تجديد أي إما وتي كرا كرا دي لا إدارة لك با إيه ندارة نيلي مانيرا أو إلي مانيرا كوي قلت إن إلهي حاضر. إيه كو نيكا على أحضر لندو أبي كنكا أنت تراه قادرا على كل أبي سيفين بلا جلينا وهو يسمع كل نجوى. أبي كندو نيوغا أبي ما ما منا ويلا تيجي ثم وارو وصفت آلهتك إيكا على ومانغوتو ندسة أني جاشلين ياي ودي لمن ياي كوي تقصد إيه فكا فو أنني بت مثلك موحدا لله نكر الله تعالى كلمة باينا فو إيوا التي شفى الله أي كم نسوم من الله تعالى قتمري كنيا إيه لمن يرى إيه نقال له كنا وين قال بايرك فو إيه لمن يرى كوي إيه جوين ماذا لا تتكلم يوسف كمان يسا يوسف عبد هارب في ظهر إبقى كده فو إيه جواب بولين نقال نير لا إيه كنت كوفا نقال كنت كده يوسف بما ني الله تعالى كلمة إيكا لا تقسم أي بالله. كان يكلمني الله إيه جامد نما نكا كما فلو مين في يدرو مين نسرو وبورا الله تعالى دي يرو ويالا كلا يني دي وهو الذي ساق يوسف ala de nana ni Yusuf ye kana nin dugu na akera kada kundo de koso kun belebele do o ye kun nyima أطلعني على غاية ika ku fo nyina ki ina na muna أنا لا أعلم. ne yɛrɛ t'a dɔn fɔlɔ o سيتضح الأمر. a bɛna bange kafara donw kan لمالك أن يبيعك في n tɛ sɔn mali k'i feere n tɛ sɔn
ba bali ati fere إن الله لا يخفى عليه fo ite dogo Allah ta'ala la كانت مشيئته na ala ka laɲini de ne ka kɛ jɔn ye ne mago fosi t'o la n'o de ka di ala ye اذهب ونم ولا تيدا. يقلقنك أن ne ka أصيبك kɛ jɔn ye o kana i degun أما زلت ترفض أن تطيعني hali sisan i tɛ ka i fa tɔgɔ fɔ n ye ne y'a f'i ye أنا ابن البئر ne ye kɔlɔn in den de ye تلك البئر التي أخرجت an y'i labɔ kɔlɔn min na كما ayiwa n'o de ka di ye سأكتشف سرك nka i ka gindo in n bɛna dɔn don dɔ la Falih alimaniyara ni Allahu ta'ala ye Qitmir ale fana a bolo kɛnɛyalen ale fana limaniyara ni Allahu ta'ala ye maaw de bɛ ka limaniya ka Allahu ta'ala yɔrɔ dɔn Yusuf ka sira fɛ Yaquba اللهم يا أرحم الراحمين masami ere be hinɛ ka tɛmɛ hinɛ ba bɛɛ lajɛlen kan أين هي الآن الهدية ala bonya fɛn min di ne ma a bɛ min وليس العظيم الذي yala maa ba n'a ye sɔnnifɛn min di a t'a minɛ tuguni o أعد إلي ولدي ala n den Yusufu lasegin ma اللهم ردها ala n den Yusufu lasegin ma n tigi ala ne den Yusufu ala segin ma maa ba de n'i ye fɛn min di i t'a minɛ tuguni bonya tigi de ala ye Yakuba tora a ɲɛna fo ka dugu jɛ Yakub a denw y'a tɔɲɔ den juguw y'a tɔɲɔ ala y'a lajarabi ni den juguw de ye wa den minnu filɛ de yahudiyaw bɔra ninnu de la nin den ninnu bɔnnaw de kɛra yahudiyaw ye olu de kɛra bani israilakaw ye minnu fɛnɛ ka balima juguya kɛ Yusufu la olu denw de kɛra yahudiyaw ye فليحرسك الله يا بني ثم n den Yusufu لا ريب عندي أنك حي a se ka tɛ yɔrɔ yɛrɛ i bɛ ɲɛnamaya la i bɛ ka garijɛgɛ yɛrɛ Yusufu i ɲɛnama don laya Yusufu b'a ni jini laya a bɛ ka na ni Yakuba ka dumuni ye alayhi salam laya أعيد الكرة واسأل أولادي taa n denw ɲininka tuguni u ye min kɛ u balimakɛ Yusufu la t'u ɲininka tuguni فعسى laala أن يثوبوا إلى u رشدهم bɛna segin ka t'u ka kanda ma ويصلحوا u عما bɛna ɲɛfɔli kɛ ko kɛra cogo min na وكيف لك أن تكون e واثقا b'a dɔn cogo di k'a fɔ يوسف حي Yusufu bɛ ɲɛnamaya la tuguni o denkɛna bi yɔrɔ cogo di أولا a fɔlɔ-fɔlɔ n b'a dɔn قميص يوسف Yusufu ka duloki min n'a ma fara u ko duloki dun ma fara وثانيا ayiwa filanan dusukun kisilen min ni Alahu Taala ye kɛrɛnkɛrɛn n'a ye o dusukun b'a yira na k'a fɔ Yusufu ma sa dɛ Yusufu ɲɛnamaya la ayiwa baasi tɛ هم n بالأمن bɛ t'u ɲininka ولأنني فاقدة hali الأمن n'a sɔrɔ ne jigiya kɔni ta ka tuguni ne jigiya tɛ ninnu kan dɛ k'a fɔ k'u bɛna ɲɛfɔ n ye nka n bɛ t'u ɲininka ko halisa k'u laya k'a ka t'u ɲininka a ka t'u ɲininka u min k'u balimakɛ Yusufu la u k'a ɲɛfɔ Yakuba a ko Yusufu bɛ balo la dɛ Yusufu ma sa Yusufu bɛ balo la أنا أريد لهم أن يعترفوا ne fɛ u ka jɔ ka juguman de la u ka tuubi ka taa Alahu Taala ne b'o de laɲini أن يصفح la Alahu Taala ka yafa u ma u ka kota Ala yafa u ye ne b'o de ɲini لم نرى ذاك بأم العين an m'o ye an ɲɛna o نحن واثقون أن an dalen b'a la suruku de Yusufu don ذلك an y'o fɔ siɲɛ caman aw ye kalontigɛlaw de ye hali ni aw ye kalontigɛlaw de ye لا زلتم صغارا ha ka kɛ denmisɛnninw ye o la ne tun b'aw gosi ni busan ye fo ka aw golow fin كان الذئب قد فتك n'a y'a sɔrɔ suruku ye Yusufu don لم يمزق munna Yusufu ka fini ma fara fara de لا علم لنا an t'o الأمر لغزا o ko kɔni o kɛra ko don ye an ma se ka faamuya o la عنكم فردا فردا baw danga aw kelen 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 aw ye kalontigɛlaw ye الذئب لم يفتك suruku ma Yusufu dun ذئاب الإثم ay adamaden suruku de y'a kɛ adamaden suruku de sera Yusufu ma adamaden suruku de sera kɛrɛfɛ halisa kuma kelen de b'u da dɛ o suruku ye Yusufu dun laya a nana ayiwa hali ci jaabi a tɛ se k'a fɔ أعلم ne b'a dɔn
فكرروا قولهم ويكما من فوق سيغرو دكا كو سرغو دي يوسف دون سيغرو دكا أسأل الله أن يثوب نبي الله تعالى دلي وكسي كارا وكانما سوني واتي كتاكو دا وكتوبي من منكم يدفع أكثر؟ دون نبي كامان دي من يدفع أكثر؟ دون نبي كامان دي سنفتتح المزاد. أنا في ردامنا أيوة دبنو كمان أيوة تاسرو إيه كابي جون جمالي ما ني جون فيري يورو جون فيري يورو فلي نفنا بك جون دو ريني جون مي نوبي بما هاتا جون فيري يورو فلي جون فيري سوغو أينا أينا جون نيما بنفيا جون تشماني جون مسو مباسا إيه عليتا إنهم يجيدون الزراعة إيه وبسيس سنة لا وبوكو تسيري بارا لا أي نانغا جونسا جون مسورو بلا بطوليك أي ناما وبسيس تبلي لا وبسيس سو لبنا إنهم يعملون في خدمتكم سنوات. وبسا كما كاوكا بارا لا كوي انظروا إلى هذا العبد. إيه كان جوين لجي البنية. أيوة أقولوكا جلي 52 دبنا. تبلو كما فلا أني بدورو كما فلا أني بدورو إيه نفكر نسا مسو يكوي الذي تبيعه يا ترى؟ دبا جيبا رفيري 300 دبن. دبلو كما سبا من يزيد؟ جوني بدو فراوكا وكبار دي يكو دبنو دي وكبار توي أيوة يوسف مالك بن زار نانا يفيري يرولا بيبي كافلي بي مونيندو بي كمانا غوانيندو وبي كالا يري فلو يوسف مالك فلي أي مالك ويري إياك أن بكان غير دايه كان يوسف فيري إن قلبي لا يطاوعني على بيعه نير دسكونتي كاسو افيري لما كوي كيف أنه يطوف لكي يباع نير دسكونتي كاسو افيري لما كوي ايوا بك افلري بيبي كافلي اتي كان يكو جوجو ايه ني كمان ني افيري جولدي ibodi kamal ne fere joli ne de ju awa jo fere lay ntuka ko nyado nga de a hakili kadi anyada che kanyi nta fere awa no yala de abu se fen chama de la ba fere dala mi be do ala de ne be se ake barakela yi anga boto ke yorola na korba yara ko mina ke soma ye anyada che nya batu mo bi na anga boto ke yorola ije ka soro kada mena dibu biduru la wa biduru dibnu biduru ibiso o ka donga so ka tawye dibnu biduru 100 دبن. ne ba dafa kemela aywa ni be ka do dibnu keme o ka do من يجرؤ على أن do de be jala gele ay ka se ka fendo nin joina aywa kitmir kitmir ni ba do nin jonde o ka dubni ka do o ka baraka cha imma da تعالوا وعينوا ayna akana nin join laje aywa nyimo ba do nana de niye Potifar azizu misr afa ma flana ni masake bora ni de dalimbaka masake ka premier ministre masake ka premier conseil Potifar لابد أن أثني على اختيار الموقر ama ba Potifar ikasuwanti ni nyena الأنسب لشراء ina na yoro nyuma de la kasika na jo nyuma soro ne fe ya ulaje يعجبك هذا. ba nata ni jo nunu ka jaye صدقني هذا dana ينجز ni عمل jo فرس abe sofla ka bara de ke 100 دبن. dibnu kemefla ayumne هذا العبد الآخر من جاي فنا؟ فرعون كالنعش. afana madalendo ina fo ba لن أدفع أكثر من 100 دبن. ne be kebe dida kebe farasa nunu ika ka kamani dola sa aywa yusuf ko ni mo de bi ka afle ما رأيك في أن ندخل e بالمناسبة؟ ka kila jima afana kan sendo sani سيحاله الحاكم angala ifo fama bina ka tuko minna ubbi ka yusuf de leje لا أظن أحدا ينافس الحاكم. jonde bi ko da fama yere la mo de bi ka yusuf fle o maulendo ubi ka afle إن هذا الفتى يساوي الكثير. ni kamaleni ya bi chama soro de 50 دبنا. dibunu keme fla ani biduru meleke nana ubina kuma nyawo fe no dusukun ye
hali u dati lamaga yusufu kana fujunu هؤلاء يشترونك nunu bina isan bi ستحول الأحوال nga waati bina yɛlɛma u kan كريم أنت عن e de bina nunu bɛɛ san fo k'u ban don dɔ la ما الذي يريده هؤلاء؟ nunu bɛ mun de ɲini ne la dɛ جمهرون munna bɛna dalajɛ ya الجمال مكنون في cɛɲa o bɛ adamaden bɛɛ lajɛlen kɔnɔ nga a tɛ ye ni ɲɛ ye أنت فقد فاض حسن nga e ka cɛɲa alahu taala y'o de bɔn i ɲɛda kan هؤلاء المشلوهون nunu sa لما وقفوا u jɔlen bɛ de يعانون الذي أودعهم cɛɲa min bɛ u dusukun na dɛ o ɲɔgɔnna min dara i ɲɛda kan dɛ o bɛ k'o de ye لشراء mun de kosɔn n'u bɛ fɛ ka ne yɛrɛ cɛɲi san k'a sɔrɔ u dusukun cɛɲa u mago tɛ o la de لابد لهم من عين f'u ka dusukun ka ɲɛ de sɔrɔ حسن بواطنهم mɔgɔ tɛ ka se k'o ko kɔnɔna ye لكنما جمال نفسك الذي ka e n'i ka cɛɲa min ni alahu taala y'o da i ɲɛda kan o kɔni o bɛ ye n'i ɲɛ dama ye وهؤلاء القوم ninnu لهم أعين ɲɛw b'u fɛ u bɛ yeli kɛ n'a ye بصيرتهم nga u dusukun ɲɛ رؤية o الجمال datugura ka bɔ cɛɲa yɛrɛ yɛrɛ filɛli ma كأنما تقول لي إن a bɛna e fɛ k'a fɔ ne ninnu bɛɛ lajɛlen ye kelen ye قد فطنوا إلى n'u kun ye u kɔnɔna cɛɲa lajɛ لما رغبوا في u شراء tɛna se k'u bɛna ni san yɛrɛ fiyewu هؤلاء من ninnu حيث لا يعلمون olu t'a dɔn إنما يتوقون للقاء u bɛ ka kanu kɛ وليس يوسف ka na alahu taala teri de kun bɛ ɲɔgɔn ye yusufu min yakuba den o tɛ koyi من شوق الملائكة a bɛ i n'a fɔ mɛlɛkɛw nisɔndiyara cogo min na k'an fa adama kun bɛ de ninnu fana bɛ ka ye kun bɛ ten de 250 250 دبنا dibunu 250 300 ne b'a kɛ 300 ye 300 دبن dibunu 300 ɔhɔn بيعه ayiwa mɛlɛkɛ taara n b'a feere dibunu 300 mɛlɛkɛ taara 300 دبن dibunu 300 u kun bɛ ka kuma ɲɔgɔn fɛ n'u dusukun de ye hali dusukun daw tɛ lamaga ارفع السعر dɔ fara sɔngɔ kan dɔ fara a kan 400 دبن dibunu 400 إنه جدير بأكثر a ye dɔ fara o kan hali sisan a ye dɔ fara o kan عبد الثمن الذي يليق nin به. sɔngɔ in a ye sɔngɔ dɔ a ye jɔn in a ye sɔngɔ dɔ la min n'a ka kan 400 إنه مبلغ إيه؟ كبير أليس an كذلك؟ fana ka dɔ fara a kan قوي البنية aa nin jɔn in fana a kolo ka gɛlɛn a bɛ se ka sari daba a b'o sama fiyewu خذ هذا هنيئا أيضا. لك a minɛ a minɛ i ka taa n'a ye هؤلاء العبيد الثلاثة nin jɔn saba هم 600 olu ye dibunu 100 i jɔn saba إنه مبلغ زهيد o yɛrɛ ka dɔgɔn yɛrɛ دبنا dibunu 50 يستاهل a أكثر ye dɔ fara o kan يستحق أن يدفع فيه أكثر a ye من caman fara o kan اسمعوني جيدا a ye lamɛn aziz misir هؤلاء من أجود العبيد nin ye jɔnw la ɲɔgɔn de ye 300 دبن saba a ye 700 d'u ma dibunu 700 d'u ma i kan ka caman fara o kan i kan ka dɔ fara o kan sa a y'u saba san لا 700 تفوت الفرصة aw kana waati tila u la اشتري هؤلاء العبيد jɔn de bɛ se ka nin jɔn ninnu san ayiwa a y'a ye Potifar a ɲɛ bɛ kamalennin dɔ la a ye fɛ a ye yusufu ye a ɲɛ bɛ yusufu la a y'a lajɛ halisa kamalennin fitinin don azizu misira faama dankan premier conseiller premier ministre a y'a ye taga taa ɲɛfɛ taa ɲɛfɛ a ye sira bila a ye bɔ sira kan a ye sira bila ko ka taa ɲɛfɛ subhanallah allahu taala min bɛ sababuyaw dilan allahu taala min a bɛ sababuyaw labɛn fɛn min mana ja a b'o de kɛ ayiwa Potifar nana أنا أدفع فيه 1000 دبن ne b'a kɛ dibunu 1000 ye 1020 دبنا dibunu 1000 ani 20 1100 دبن dibunu 100 1000 لقد دخل أنا بوتيفار كمان. ساحة المنافسة ayiwa Potifar fana donna an ka sanni kɛnɛ kan dɛ له بالضبط kana sɔn a ka ɲɛ sɔrɔ dɛ لابد لبوتيفار من أن يهزم fo se a k'a la bi de fo se a k'a la bi de i jija dɛ kana sɔn dɛ kana sɔn a k'a sɔrɔ i la dɛ 1200 دبن ne bɛ 1000 ni 200 di o ka ca mɔgɔw bɛ ka kule 1300 1000 ni 700 o fana ka ca 1000 ani 700 أليس فيكم من يدفع أكثر؟ jɔn de bɛ se ka dɔ fara o kan ولو أن الثمن المقترح hali sɔngɔ hali n'a ka ca ni jɔn yɛrɛ ka sɔngɔ ye o di ولكن لا عليك kana sɔn ma kana sɔn de سأساعدك i كي تصل jija fɔlɔ i ka se ka nin den sɔrɔ Potifar i ka s'a la i jija i ka nin den sɔrɔ koyi hali min bɛ fɔ hali n'a ka ca ye i jija i ka den sɔrɔ أدفع 1500 دبن 1000 ani 500 و500 1000 ani 500 ne أين ko الشاري الذي يدفع jɔn de أكثر؟ bɛ se ka dɔ fara o kan 1000 ani 500 nin ye ko ye sa dɛ يتكلمون كأنما u bɛ ka kuma يشترون سلعة i n'a fɔ u bɛ ka minɛn dɔ de san k'o feere walahi n'u ye nin kamalennin in dɔn a ɲɛ yɛrɛ yɛrɛ kan hali kulu sanulama ayiwa o t'o gɛlɛya fɛ u b'o dɔn a la kulu sanulama u bɛ don denmisɛnnin na u t'a dɔn de 1000 ani 500 ayiwa Potifar ko ɲɔgɔnna 2 1000 فضعفين ayi a ɲɔgɔnna 2 1000 ni 500 ɲɔgɔnna 2 3000 ko awɔ
u ko 1,500 ko ɲɔgɔnna 2 di ka dafa 7,000 la 3,000 dibnu 7,000 3,000 دبن dibnu 7,000 بوتيفار awa عزيز مصر aziz misra ani kɛlɛbolo ɲɛmɔgɔ ani premier ministre ko ale bɛ o di 3,000 دبن awa dibnu 7,000 jɔnni bɛ se k'i jalagɛlɛ k'i b'i kɔ da premier ministre la tare bɛ ye jɔnkɛ cɛ ɲuman in na tare bɛ ye jɔnkɛ la min n'a cɛ ka ɲi 7,000 إنك قد ظفرت بغير denmisɛnnin sɔrɔ denmisɛnnin min n'a bɛ ko dɔn a ka dɔnniya ka bon ayiwa hɛrɛ ani baraka ɲɛda de b'a fɛ هذا العبد إلى الموقر nin jɔn in a feerela ka taa maaba ma Potifar azizu misira Potifar Yusufu feerela o ma dibunu 7,000 a daminɛna 50 la ka taa laban fo 7,000 la jɔn tɔw tun bɛ ka feere 100 ani 200 ani 300 nka Yusufu kɛra fo 7,000 de ye Allahu akbar taga subhana musabbibil asbab sababuyaw dilanbaga masa saniya b'a ye ayiwa Yusufu taara an b'a ye Falihi a jigi waro la Falihi fɛnɛ k'a kunbiri kɛrɛfɛ jɔnw la ɲuman jɔnkɛw ani jɔnmuso ɲuman bɛ ne de fɛ yan a ye na ne fɛ yan ayiwa Falihi filɛ kɛrɛfɛ k'a kunbiri Yusufu taali ma diya ye ayiwa nin de ye maa filanan ye Misira masakɛ danka masakɛ ka premier ministre de ye nin ye nin jɔyɔrɔ ka bon ni bɛɛ ye Misira kɔnɔ fo n'a kɛra masakɛ dama ye ni masakɛ bɔra yen nin de bɛ tugu a kɔ Allahu taala ye sababuyaw lamaga ka taa ni Yusufu ye o de ka so saniya bɛ masa ye masa min n'a bɛ sababuyaw lamaga a ka da ye cogo min na ni Allahu taala ye fɛn min laɲini a bɛ so la wa a b'a kɛ Yusufu nana Misira nka a tɛna yɔrɔ gansan de Misira faama yɛrɛ dankan a bɛ taa o de ka so o de y'a san nin da gɛlɛman b'a la ka taa n'a ye Yusuf Potifar o Yusuf sa Potifar n'o ye Misira kɛlɛbolow ɲɛma Potifar n'ale ye premier ministre ye Potifar n'ale ye premier conseiller ye ale de ye Yusuf san u b'a fɔ ale de ma ko Azizu Misr a bɛ ka taa ka palais la Yusuf nana palais de la ni Allahu taala ka ko ɲɛnabɔli ye subhanahu wa ta'ala wallahu qadirun ala amri Allahu taala ye seba ye a ka koɲa kan Potifar ko Yusuf ka jigin kana Yusuf ko a ka jigin kana Yusuf nana fama ka so Misira armée ɲɛmɔgɔ Misira premier ministre Misira premier conseiller ni fama bɔra ye min dalen b'a kan Yusuf nana o de ka so filɛ ye n'a donna ka palais kɔnɔ mɔgɔw b'u biri a ye de sabula fama do jɔyɔrɔbatigi do ninnu ye kɛlɛ ladegelaw ye o bɛ ka kɛlɛ ladege ayiwa nin ye faama ka palais koɲɛ ɲɛnabɔla palais koɲɛ ɲɛnabɔbaga filɛ nin ye sangaso koɲɛ ɲɛnabɔbaga Honifer a tɔgɔ ye Honifer a filɛ ale de ye palais koɲɛ ɲɛnabɔbaga ye a ye Zulaikha wele ko a ka na ko ka Zulaikha wele ale furumuso o de ye Zulaikha ye Honifer sangaso koɲɛ ɲɛnabɔbaga de filɛ nin ye من أين ظفرت؟ makɛ nin jama ɲɔgɔn ye bali i ye nin bɔ min ne y'a san de ni sɔngɔ ye sɔngɔ min hala da ka gɛlɛn ni kabanɔgɔ ye i mana sɔngɔ fɛn o fɛn don a la o ka dɔgɔ nin nako ye naloma min sɔnna ka nin feere o kan ka don kaburu kɔnɔ de k'a bila tilebin yan fa fɛ k'a bila sugu kɛrɛfɛ kɔni mɔgɔ bɛ jɔn feere ka se ka wari de sɔrɔ nka nin feerelikɛla naloma in a ye jama de feere ka buguri minɛ a ye jama de feere ne ka kuma ɲuman de ne ye jɔn dɔrɔn de ye koyi tare i ka nali Potifar ka sanga so kɔnɔ
mbi fo ki barkada honi fer ani su jarani yusuf kanali zulaykha fle o tan nyane fi min ka to ina sansan wa zulaykha be fe ka don ene wele ka da ko min kama هل تقبلين مني yala ibe so ne kan bunya fena wa bini ke kado e ka dima aywa zulaykha adam nena ay yusuf ye adam nena ألم يسبق إيه. لي أن رأيت هذا afo ne ma delika ni kamale ni ye ka teme لربما في عام funa asron de laka yeso go de la wala ma ande laka ni لا أعرف na hakili ko ni ta chugo ya la وجهه ليس nga غريبا anye dati kuraye ne ma de anye dati kuraye ne ma zulaykha لابد لي من آه. التثنية على ذوق الموقع ama ba ika sugantili kanyi fonga itanu ola ika sugantili kanyi de anye na yere de ما هو اسمك؟ etoedi يوسف yusuf يوسف yusuf koni imma ka ke aram ka utoye أو اسم عبراني wala abraniya ka uto بل عبراني awone abraniya ka de إذن otmana e kanaan ka de no isham fa vela e kanaan aywa إنهم قوم رعاة الأغنام mishini bagena udo aywa muso ngoni يوسف yusuf يوسف لا لا ayi أنا لا أطيق سماع nete akun ka to me tika fo kabila minu te si yoro kile nube yala sara kono nube wa mishu ni bawgen إذا سمحت ulo to أود ntokun أن أطلق عليه ni sona mena misra ka to do da ala de ne ya de ma de wo ناديه بالاسم الذي to mana ja a welete أنا فعلا في nebe fo ki barkada ne ka ala bi fo ki barkada لي مولاي mati muso maka ni jena ne bina misra to do da yusufu la mena misra to da la bismillah إن أشبه الأسماء yaro misra ka to min yusufu bolendo o ye يزار سي user safe يوزار سيف user safe لا بأس به bashi to la koi user safe يوزار user سيف اسم safe جميل o to kan koi to kan من الآن فصار كمان بس سيسا أناديك بهذا an bi wele ko user safe isona إذا كان ذلك يرضيك no de ka dawye أنا موافق ne sonen do bashi to la ما تكرم يوسف سيف user safe aya bunya koi aya mine kanye عسى ان ينفعنا ذلك adora abina nafa don dola wala ma yere أحسنته زليخة nan jara zulekha ye abaka denye يصير فردا من العالم nko sa ka dimba ya doye ولما لا سيد mun ko so teke donde ni o joro kaka katema user safe ka anu kaka koi aiwa muso yi ni ngoni ni mika juguma de fo ko bani mishigena udo muso yi yusuf ko mandaye zulekha allabatu ba muso ko kali mama yusuf majaye fiu yusuf ko amam ne ni nyumaye an baye honi fer o yam ne ni nyumaye amayi إنما أجمل وجه amayi anye da je kan jugo minna ne ma de koi nyona ne wa nyona de fiu mi je kan ita ملامح وجهه لا anga anye da ti joya yira de anye da chuga ti joya yira de Zulaykha هذه هي حجتك Yusuf yani ka so ye user safe هل تعجبك؟ aka diyewa abika yoro laje Zulaykha alabatu ba muson ye kali mama ale Yusuf leni hashidia de ani juguya ambaye honi fer ale Yusuf le ni here ani wasade kali mama faba anyi siginyo ka Yusuf ko mandai ko sa ko dowrete mbishigena سيدتي bifo ki barkada إنها رائعة جدا kaso in kan isa so in kan yere de أعد ليوزر سيف كل ما يحتاجه user sif fa ka dai kamni lafiya sira la ya dama fa ka dai lafiya sira la au ko dama Zulaykha ani kali mama o Zulaykha la boto bae Yusuf Allah ta'ala ya bo kolon kono kana bla sanga so kono Allah ta'ala ya bo abadi jugu ka aywa kolon kono kana bla sanga so kono misra kono nana Yusuf abika ala fo اللهم لك الحمد ala fo libiye أن استنقذتني من العبودية ala yene kisika bo joyala علي بالراحة yenne ma kenye aywa lafiya ni balo nyuma yo no yanye يا يوسف aywa wahyu nana Yusuf
malaikan nana Allah taala ye mafa ke alike iye dukolo ka Allah taala ye joroba de di ma Yusuf Allah taala ye kisi ka bo kolon konnana ki korota joro korota le na Yusuf Allah taala ye suganti ni danfen tawte ayila dunya sugo korolla aywa agindo ibado kateme ma tawka Allah taala